Anya tangani Allah Ta'ala fait kabo shetane Iblis Allahinu toroma. Bismillahirrahmanirrahim. Anya sindini Allah Ta'ala to barkama e alam ye jehine lokoleti ani lahara hina karangarale. Naam. Tabi'u suratu Zumar. Ami suratu Zumar no fetukula hali sisa. Naam. Yeli 5 mois 2026. Aya. Alam tara Allah Ta'ala ko yala Muhammadu ma yeli ko ima donwa. anna Allah Fo ala anzala ala de jigini ke minas samai kabosa lila ala jijini fasalakahu yanabi'a fil ardi fasalakahu ala yuji muyo yanabi'a jiwuyo siraw fɛ fil ardi duguma kolo sanfɛ summa segi yukhriju ala bɛ tila ka bɔli kɛ bihi ni o ji nalen ye zaran falefɛnw na mukhtalifan u fɔlen don ɲɔgɔn kɔ alwanu u nɔniyaw tɛ kelen ye summa a bagayalen ɲumanya kɔfɛ dun yahiju a ka sɛnɛfɛn ninnu mina ja fatarahu a bɛna ye bagaya kɔfɛ ani binkɛnɛya kɔfɛ musufaran a bɛna bilen summa ni bɔra ye dun yaj'alu ala bɛna falenfɛn ninnu kɛ man jiri mugumugulen inna fi zalika a fɔ nin dama na ti sɔrɔ nin na wa la nkale na zikira taasi bɛ nin na dɛ liulil albabi hakili ɲuman tigiw ye alam tara anna Allah ala ko kira ma alam tara anna allaha anzala minas samai ma'an a ko mɔgɔw k'a lajɛ naam kitabu ye kira de ye mɛ bɛɛ de ko don naam sanji min bɛ ka na ka bɔ kabakolo la a ko yala mɔgɔw ma o ye wa naam o sanji in fana mana na fasala ka b'u yana bi o bɛna woyo dugumakolo jiboli siraw la a sɛnɛkɛyɔrɔw la naam a baarakɛyɔrɔw la sanji in bɛ jigin ka yen labɔ naam o tumana sanji in yɛrɛ nacogo i b'i miiri o de la ji bɛ bɔ sanfɛ de a bɛna duguma jɔnni bɛna n'a ye Allahu akbar o tumana kabini yen i b'a dɔn ala bɛ yen wallahi fanga jumɛn de bɛ k'a kɛ i b'a dɔn ala bɛ yen mais naam ni o tumana sa ala ko k'a bɛna mun kɛ n'a y'a bila dugumakolo kan summa yukhriju minhu bihi zar'a sawa ko ale ala bɛ sɔrɔ ka na a ka ɲɔw falen o de la naam k'a ka falenfɛnw falen o ji de la naam k'a ka finiw sɛnɛfɛnw tigaw banugu naam o n'a ɲɔgɔnnaw ko ala bɛna olu falen aw de b'a dan naam jɔn b'a dan de ɲɔkisɛtigi bɛ ɲɔkisɛ de bila dugukolo la mɛ a falenni ka ni don a la k'a labɔ ɲɔkisɛtigi se t'o la dɛ antum tazra'unahu am nahnu zari'un suratu waqi'a sahih a y'a lajɛ nin ye kabakoba ye ala bolo kabakoba ye mɛ mɔgɔw tɛ nin si jate ala ko la wa n'i ka ɲɔ da ni sa nana a bɛ falen dɛ mɛ jɔnni b'a falen y'a ye o tumana ko ale ala bɛna mun kɛ a y'o fɛn minnu dan a bɛna olu falen mukhtalifan alwanuhu mukhtalifan alwanuhu wa u nɔniyaw tɛ kelen ye kulɛriw tɛ kelen ye binkɛnɛmaw b'a la sɔbulu b'a dan ma tigabulu b'a dan ma ɲɔ yɛrɛ bulu b'a dan ma kaba bulu b'a dan ma kɔɔri b'a dan a si ni si tɛ kelen ala ko ni minnu tɛ kelen ye ni ala jɛna n'a ye o ji ka nin bɔ a la ji kelen a jaw tɛ kelen ye a sɔngɔ yɛrɛw tɛ kelen hali sugu la sahi ala denw bɔcogo tɛ kelen ye wale y'u ko tɛ tiɲɛ don dɛ dɔ den bɛ duguma de an bɛ ɲɔ ta tigɛ sanfɛ mɛ an bɛ tiga ta bɔ duguma de kabako
tero ayiwa a bɛ fɔ cogo di mukhtalifan alwanuhu a nɔniyaw tɛ kelen ye nɔniya kelenw tɛ quoi a nɔniya ka ca na a ko c'est-à-dire ala bɛna min f'i ye yan ko i k'i miiri adamaden yɛrɛ bi cogo min na ani i bɛna laban cogo min na ani e wulili lahara o man gɛlɛ ale ala bolo a bɛ n'o de ɲɛ f'i ye a ko san bɛna tuma min na aya wɛrɛ la o b'a sɔrɔ dugukolo jalen don ko mɛ ni sanji nana dɔrɔn a b'a pati a bɛ min o yɔrɔ bɛɛ ji la ka magaya o tuma na n'o kɛra dun sɛnɛfɛn minnu bɛ sɛnɛ na olu bɛ falen mais a ka ɲɔtigɛw bannen kɔ a yɛrɛ k'a ka ɲɔkalaw lajɛ a bɛɛ bɛ tila ka ja k'a bilen a bɛ laban mun na a bɛ mugumugu k'a bɛɛ tiɲɛ mais ni san wɛrɛ nana tuguni n'i ye danni kɛ o fana bɛ falen hali n'i ma danni kɛ hali ni danni ma kɛ ni san nana bin bɛ falen mais o bin min bɛ falen n'a y'a to yen ni baganw m'a dun a bɛ tila ka ja n'a jara a bɛ tila ka mugumugu n'a mugumugura fiɲɛ bɛ taa n'a ye ko an yɛrɛ de bɛ ten an bɛ bange an denmisɛnnin kabini jurangolo bɛ yaala i t'i maloya fo somɔgɔw b'i gɛn taa kurusi don mais i b'i t'o la ka kurusi bɔ i la o tɛ se ka k'i ɲɛnama bilen maa si tɛ se ka kurusi bɔ i la fo n'a y'i fa sa parce que i ye ko dɔ i maloyara i b'i t'o la i bɛna taa ten i bɛ girin a bɔ madunya ni nin ciri la a b'i galaka kari a bɛɛ b'a jɛngɛ a bɛ tɛmɛ sɔɔni si bɛ janya o bɛna dɛsɛ a bɛ b'o la bere bɛ d'a ma a b'a sinsin bere la la ilaha illallah an karamɔgɔ a bɛ tila ka kɛ hotamu ye bana b'a bin fura bɛɛ bɛ k'a la a b'a dɛmɛ de hali maa ti fɛ ka min ye maa na ale wajibiyara o ka y'a la adamaden lafulen don kojugu n'a sera yɔrɔ dɔ la o b'i ta de ka don ɲɛgɛn na o b'i ta ka bɔ n'a sera yɔrɔ dɔ la a y'a ta ka don ɲɛgɛn na a bɛ bɔ a la a b'a débrouiller n'a ye o yɔrɔ yɛrɛ la yen a b'a débrouiller n'a ye o yɔrɔ yɛrɛ la yen o tuma na isfarra ɲɔ bilenna ɲɔkala bilenna musfarra a b'i to de la sa a bɛ ban a bɛ kɛ hutamu ye a bɛ ban bon nin ye mɔgɔ de ye bon n'i banna fana i banna mɔgɔw de bolo diɲɛlatigɛ la mais i bɛna taa hayatu wɛrɛ daminɛ barzakhiya la n y'o fɔ a ye mɔgɔ kalanna n'u ye ko faamu n'an tɛ diinɛ kalan ma dɛ diɲɛ kalan diɲɛ ɲɛɲininaw ka kalan u fɛn o fɛn ka ta savant na ka se recherche scientifique ma a 100 o 190 bɛɛ ko ala bɛ yen n y'o fɔ a ye a ka fɔlɔ o tuma na nin aya in nana dɔrɔn ka e yɛrɛ balo cogo ni sa cogo ni wuli cogo lahara o de f'u ye parce que mɔgɔw bɛ farikolo in de la farikolo tɛ foyi ye mɔgɔ kɔ nun bɛ farikolo in labaara ni bɔra dɔrɔn farikolo ye bɔgɔ jala de ye a bɛ taa kɛra bɔgɔ la ye mais ni ko bɛɛ bɛ nin de nɔfɛ tɔɔrɔ ni hɛrɛ bɛ nin de nɔfɛ ni mɔgɔ sara n'a ka di ye bɔmu don a la a mago t'a la bere tɛ a kan tigɛ s'en fout parce que tɔɔrɔ t'a ni kan parce que ni t'a la mana ko bɛɛ bɛ ni min bolo sisan ala min y'o ni don i la o ni bɛ ala ka mara de kɔnɔ sisan e kun ye jeni ye e kun bɛ mun kɛ e kun bɛ cogo di mana ni b'o baara de daminɛ a ti fɔ o ma lahara dɛ a bɛ fɔ o ma de barisakho k'o lahara sira mɔgɔ bi sa an bɛ taa su don a ma taa lahara dɛ a bɛ sira fɛ de parce que dɔ ti taa lahara dɔ ɲɛ an bɛɛ de bɛna ɲɔgɔn fɛ sɔyi hatan wahida pɛrɛnko kelen muhdarun pɛrɛnko kelen an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka jaabi kɔrɔ mais minnu sara olu bɛ barisakho la ko a y'u kɔnɔ o kana
an b'o sɔrɔ yen a bɛ fɔ o de ma yomul jamu cɛ ko fara ɲɔgɔn kan don sinon minnu sara u ma se lahara fɔlɔ u b'an kɔnɔ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ala k'an da kɛ ko ɲɛ ala k'an da kɛ ko ɲɛ o tuma na a ko ni sɛnɛfɛn sɛnɛ u kulɛriw tɛ kelen summa yahiju ko sɛnɛfɛn ninnu ɲɔw tigɛlen kɔ tigaw bɔlen kɔ yahiju ko a bɛna ja a bɛɛ bɛ ja a bɛɛ ju bɛ ja ni ɲɔ tigɛra ɲɔ bɛ ja de ni tiga bɔra tiga bɛ ja de fo a bɛ fɔ a ma ko tiga ɲaga na ko i b'a ye a sayisayira o de la n y'a fɔ n k'a bilenna musfaru de ye a bɔra binkɛnɛya ɲɛ na a ɲɛ bɔra o la o tuma na ala bɛna kɛ fɛn ye min mugumugura sa i n'a fɔ o taamu de kɔrɔ ye ni baganw ye bin dun a tɔ min bɛ yɛrɛkɛ walima ni baganw taamana bin jala k'a bɛ kɛ cogo min na o de ye o taamu ye fatata a bɛ ci ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ yɛrɛkɛ ala ko nin kuma fɔlen yɛrɛ ni mɔgɔ min ye nin jate minɛ walahi nin ye hakilitigiw ka miiri ye hakilitigiw ka kan ka dala yan ko ni bɔra ni tigi wulili tɛ ala kɛɲɛ afaman a ko mɔgɔ min sa ni ala ye o tigi dusukun dayɛlɛ ni isilami ka kɛ silamɛ ye o tigilama o bɛ nɔrɔ kan dɛrɛ rabbi ka bɔ a ma yɔrɔ nka bɔnɛ o bɔnɛ o bɛ dusukun jalaw ye dɛrɛ ala kosumali la o tigilamaw olu bɛ fili la mun bɛ ni fili min bangenen bɛ o cogo di a ko ni ala yɛrɛ sɔnna ka mɔgɔ min dusukun kan na ka kɛ silamɛ ye ka silamɛya jiri i la a diyara i ye i sɔnna a ma i kadana fa huwa ala nuri o bɛ nɔrɔ kan ka bɔ a ma yɔrɔ dɔrɔn maaw mana silamɛya kanu nɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ɲumanya kɔ nɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye tilennenya kɔ ala b'i bila o sira kan o ye yɛlɛmɛbali ye dɛ ala b'i bila o sira kan o ye nɔrɔ min fana ye a nɔrɔ yelen bi mana e yɛrɛ la a nɔrɔ yelen bi mɛnɛ i sigiɲɔgɔn na a silamɛya nɔrɔ y'o de a bi mana e la a bi mɛnɛ i sigiɲɔgɔn na o dɔ ye jumɛn ye e kɛra silamɛ ye e kɛra ala fɛ walahi i sigiɲɔgɔn min b'i kɛrɛfɛ a muso bɛ to a bolo nɔrɔ y'u labɔ a muso bɛ to a bolo o kɔfɛ ni ala ye hɛrɛ k'i ye gɛlɛya b'i sigi ɲɔgɔn min na u bɛ bɔ a kalama ko hɛrɛtigi dɔ b'an kɛrɛfɛ nɔrɔ y'u sɔrɔ parce que i seko ye min ye i b'a k'u ye kitabutigiw y'o de fɔ ko i'malil ihsana wa in lam talqa ihsanan yakfika bi anna allaha yuhibbul muhsinin awi ko i'malil ihsana ko ɲumanya kɛ mɔgɔ ye dɛ wa in lam talqa ihsanan hali ni ɲumanya ma kɛ e yɛrɛ ye ko yakfika a b'i bɔ dɔrɔn ko ala ko kuranɛ kɔnɔ inna allaha yuhibbul muhsinin ko ale ala bɛ ɲumankɛla fɛ ko o b'i bɔ dɔrɔn ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ne bɛ ɲumankɛlaw de fɛ ala ko a bɛ ɲumankɛlaw de fɛ o tumana ko e ka ɲuman kɛ hali ni ɲuman ma k'i ye ko a b'i bɔ dɔrɔn ko ala ko a bɛ ɲumankɛlaw fɛ a banna ɲuman kɛ kana sara ɲini parce que ala ko a bɛ ɲumankɛlaw fɛ ala mana ye maa min fɛ i kunna jara ala ka kan fɛ na
فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أكون ويل جانم ويل جانم الدين قلوبه جانم تسمى منه نعم للقاسية قلوبهم وبد سكون جلوي سكون من جلو تهنا ومن أول مسو صروباتك ومن أول نفل صروبات نمرة ومن هيرتك حاسدية بودتك وبدسك سنغو حسدو في القاسية قلوبهم سكون جلو على تدو على فيو imana ala ko fuye o b'a lamɛn ko misiri n'u wulila a banna foyi t'i yɛlɛmɛ o la ala ko ko kelen bɛ ka janimɛ wayilu labɛn olu de kama ala kana ɲa la k'a siya telu kolo ala ko sumali mɔgɔ o mɔgɔ dusukun jara ala ko suma ma don a kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka siran ɲɛ mɛ a tigilama ko t'i ja sigi ɲɔgɔn si parce que bɛɛ kamana gannen don a tɔɔrɔ fɛ o de la n b'a fɔ a ye silamɛya mana nin dɔwɛrɛ ye jogo kɔ ala danaya kɔfɛ foyi tɛ silamɛya bolo ni jogo tɛ n'o tiɲɛna dɔrɔn i halakira seli t'o dilan sun t'o dilan mun tulo b'a la makan imamu a bɛ ka kutuba a ka kutuba fɛ la koyɛti de don a ka kutuba la a ko mɔgɔw ka sira hakɛ ɲɛ ko sun ti hakɛ yafa ko imura ti hakɛ yafa ko kuranɛ kalan ti hakɛ yafa ko wa fana k'a fɔ n ye seli kɛ k'a dafa ko a ka haramuya ko a ti hakɛ yafa ko foyi ti hakɛ yafa hakɛtigi diɲɛ ɲinini kɔ ko wa n'o ma sɔrɔ diɲɛ na yan lahara a bɛ jɔ k'o kiri kɛ non a y'a jan don hakɛ la minnu fɔ a ye siɲɛ caman dɛ a ye hakɛ kɔlɔsi min ti to mɔgɔ la hakɛ de don min ti to mɔgɔ la fiyewu ala fɛ diɲɛ a bɛ daminɛ diɲɛ na yan hakɛ de don ka mɔgɔ tɔɲɔ ko se b'i ye maa o maa n'i y'a kɛ hakɛ de don a ti bin dɛ a ti bin wa ala t'i fa fana a fɛnw na n'i ma malo ni jɛnɛya don i ti sa fiyewu na ala min malo ni wali nafolo détourné don a ti ban fiyewu fɔ ala k'i da kɛnɛ kan o yɛrɛ t'a ban dɛ i tila ka t'i jɔ a malo kɛnɛ kan lahara ka tila ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ o de la Cheikh Abdulhamid Kɛsiki ne b'ale lamɛn kojugu ne bɔra yan ka taa fɔ Egypte ni cɛ in kama ka taa ɲɛ da kan ka tile a fɛ yen sɔrɔ a bɛ kɛ ka kuma a sera yɔrɔ dɔ ma a bɛ ka k'o fɔ a ye Alakira ka sahaba dɔ de tɔgɔ fɔ kisi ni nɛɛma b'a ma ko i janto nin jogo ninnu na i kunna t'i koya ka sa fiyewu ko i bɛ sa suhadaw sa cogo la ko mɔgɔ min janto la nin fɛn ninnu a ko cogo di a ko i k'i janto fila la olu kana bɔ i kɔnɔ ko i kana i ka ɲinɛ fila kɔ pewu wa i kana da fila la kana ɲinɛ fila kɔ ɲinɛ fila kɔ kana da fila la ko i bɛ sa ala sago la a ko i kana ɲinɛ fila jumɛn kɔ ko kana ɲinɛ ala kɔ fiyewu hali n'i don dɔ don ɲɛgɛn kɔnɔ kana ɲinɛ ala kɔ fiyewu n yɛrɛ dama b'a bɛɛ wɔ hali n'a tɔ kuma fɔ bilen mɔgɔ minnu hakili tora ala la olu tɛ se ka sakunangoya kan wala zikrullahi akbar ala ko fɔli de ka bon fɛn bɛɛ ye fɛn bɛɛ ala ko sumali
ala kosumali tɛ foyi ye n'i bɛna fɛn o fɛn kɛ ala jɔyɔrɔ lajɛ a la n bɛna nin kuma in fɔ ala bi sɔn wa n bɛna nin wale in kɛ a bi bɛn ala ma wa a y'a janto a yɛrɛ la dɛ ko kana ɲinɛ ala kɔ fɛn fila bɛ yen kana ɲinɛ o kɔ ko kana ɲinɛ ala kɔ fiyewu a filanan ko kana ɲinɛ saya kɔ ah oui ko ale bɛna bagdata saya bi cun de nin tiɲɛ saya bi cun ale yɛrɛ min bɛ ka nin fɔ abdulhamid kashki rahimahullah a y'i labɛn de a bɛna juma seli a bɛna taa juma na yan'a ka taa juma na a bɛ arakan fila de seli a ka so ka sɔrɔ ka bɔ ka taa juma na o arakan fila selili sujudu laban a denw jɔlen bɛ k'a kɔnɔ komi fiɲɛ dɔ don ni ko fiɲɛ dɔ don a ɲɛ fila tɛ yeli kɛ n'o tɛ ale bɛ yeli min kɛ ɲɛtigi t'o ye a den turulen tora a mɛnna a ma wuli a denw fana ko cɛkɔrɔba mɛnna dɛ u nana u bolo d'a kan u y'u bolo d'a kan dɔrɔn a yurula ka bin u y'a lajɛ o y'a sɔrɔ a sara a mɛnna qu'est-ce qui sara ten de qu'est-ce qui fatura ten de n bɛna taa juma na na n ka nafila arakan fila seli sujudu laban a ma wuli denw nana u bolo d'a kan dɔrɔn a binna abdulhamid o tuma na a ko kana ɲinɛ saya kɔ alimautu bagtatan saya bɛna cunga de la mɔgɔ t'i sa kuma dɔn an b'an yɛrɛ nɛgɛn quoi et puis mɔgɔ ni b'a f'i ye ko i tɛna sa sisan quoi ko e ma ye docteur y'i lajɛ o don a ko foyi t'i la ko i ka sukaro dɔrɔn de yɛlɛnnen don a ma ban o tuma na e hakili ma sigi wa mais o dama t'i maa fa mɔgɔ bɛ sa de bagtatan cunga na ka sa ten dɔrɔn k'i to baro yɛrɛ la an ta dɔ tun bɛ Côte d'Ivoire vigile don a bɛ an ka yan dugu dɔ la badadugu in dɔ la tiɲɛfala yan b'a fɛ Musa Sisoko jazakumullah khair ala k'i sara nin kamalen an taalen Côte d'Ivoire ale de kun olu de kun bɛ ne ka vigiliya kɛ mais a nana yan an ma ɲɔgɔn dɔn quoi c'est à dire a ma gɛrɛ ne na k'a yɛrɛ yira ne na quoi mais u nana réunion na yan étage in yɛrɛ yɔrɔ la chaise bi duguma a y'i sigi chaise de ka taa k'i sigi chaise ka dɔrɔn ka taa n'a yɛrɛ ye u nana ne nɔfɛ k'a ɲɛfɔ ne ta ne ko subhanallah n ko ne bɛ nin dɔn ne bɛ nin cɛ in dɔn kojugu nin tɛ bi ansaru ye mais a sigilen don i b'a fɔ foyi t'a la a sara tan de bon anw bɛ sa cogo di ala de b'o dɔn o tuma na ko kana ɲinɛ saya kɔ diɲɛ kɔnɔ i hakili to ala la i ka ko kɛta bɛɛ la wa ko kana ɲinɛ saya kɔ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o de ye ko kana ɲinɛ fila min kɔ fiyewu o y'o ye nin b'a bɔ o a filanan ko i ka ɲinɛ fila kɔ pewu o ye jumɛn ye ihsanaka ila nasi ko i ka ɲinɛ i ye ɲumanya min kɛ mɔgɔw ye ko i ka ɲinɛ o kɔ pewu ni hakili tor'o la n'ala ma far'i kan i t'i ɲumanya kɛ nin ye tiɲɛ ye dɛ i bɛ hɛrɛ kɛ dɔ ye ka ko bɛɛ k'a ye mais sini i bɛn'o ye cogo dɔ la n'ala ma far'i kan i b'a fɔ ko i bɛ nimisi i ka ɲuman na o la ko ɲinɛ i ka ɲuman kɔ i ye ɲuman kɛ maa o maa ye ɲinɛ a kɔ pewu ko i ka ɲinɛ filanan min fana kɔ i kana miiri o la mɔgɔw ye juguman min k'i la
non n'i ma ɲinɛ mɔgɔw ka kunun kɔ i ti maa mara dɛ c'est vrai i bɛ mɔgɔw mara n'i ma ɲinɛ kunun kɔ i bɛ jan fɔ ala y'o de fɔ dɛ min bɛ yafa mɔgɔw ma wa ale yɛrɛ ala bɛ ɲumankɛlaw de fɛ a b'a janto nin na i ye ɲuman min kɛ mɔgɔw ye ɲinɛ o kɔ mɔgɔw ye juguman min k'i la ɲinɛ o kɔ a ko nka i kana da fila la kana da fila la dɛ ko la ta'ammana rajulan ala mura'atin a ko fɔ k'i sa kana da cɛ si la muso dɔ kan a non k'a fɔ ni cɛ ye ladire ani ni muso ye n'o tɛ nin ye n ka mɔgɔ de ye o ani ne muso bɛ taa nin yɔrɔ in na foyi t'a la ko non fa b'i la la ta'amananna rajulan ala mura'atin ko i kana sɔn fiyewu ka da cɛ si la muso kan a bɛɛ y'o kelen wa kana da muso yɛrɛ la cɛ si kan mais ni n bɛnkɛ den an kɔrɔmuso min bɛ nin n ko o mɔden yɛrɛ de ye nin o mɔden don mais a ka dan yɔrɔ la non mɔden don dɛ mais a ka dan yɔrɔ la i m'a faamu ko kana da fila la kana da muso ni cɛ la fiyewu walimuso ni walicɛ kana da u la fiyewu o faamuna a filanan ko i kana da fɛn minnu na wala ta'amananna mura'atan ala sirrin ko i ni muso ka baro kɛ i ni muso k'a ja muso sago bɛɛ k'a ye ko kana gundo kalifa muso ma ko i kana gundo kalifa muso ma c'est vrai o caman kɛra kɛlɛw tiɲɛnenw na an ka kɛlɛcɛba caman bolo usmaniya mɔgɔw tun ye kɛlɛ kɛ fo ka Europe yɔrɔ dɔw minɛ fo ka taa Misiri jɔ Poitiers mais muso ka janfa kama ni fɛngɛ belebele bɛɛ binna ka Europe bɔ bolo la mana ko la ta'amananna mura'atan ala sirri ko diɲɛ kɔnɔ i kana gundo kalifa muso ma aw ye fɛn ninnu faamu nin ye hikima dɔw de ye an hakili man ka bɔ min kɔ fiyewu Haruna Rashidi ye min kɛ an delila k'a fɔ yan ko Haruna Rashidi y'a ka jamana kodɔnna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko Haruna Rashidi ye a ka kodɔnna maa 400 k'a y'o de fara ɲɔgɔn kan maa 4000 a ka kodɔnnaw k'u ka sɛbɛnni dɔw kɛ min bɛ mɔgɔw nafa u mɔgɔ 4000 kodɔnna in bɛɛ y'i ka sɛbɛn u nana n'a ye Haruna Rashidi y'a lajɛ a ko nin nafa ka bon ko nka ko nin ka ca k'u ka mɔgɔ 400 tɔmɔ o de 4000 u ka 400 tɔmɔ u ye 400 tɔmɔ olu y'u ta dilan ka na a ko nin ka ɲi a ko nka u ka mɔgɔ 40 tɔmɔ parce que mɔgɔ 400 o livre kalanni ka gɛlɛn u ka mɔgɔ 40 ta u ka dɔ dilan u ye mɔgɔ 40 ta o fana y'a ta dilan ka na a y'o lajɛ a ko nin ɲɛna a ko mais nin mɔgɔ 40 na a ye mɔgɔ 4 ta olu ka dɔ dilan ka na olu ye fɛn min dilan ka na o bɛɛ kumakan fɔlɔ kɛra ko kana da muso la ah oui
mais i b'a tɔ kelen yɛlɛmɛ k'a fara kan kana da cɛ fana na wulibali don u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye dɛ kana da muso la mais muso ta gɛlɛya yɔrɔ ye ale bɛ se ka min se cɛ ma cɛ tɛ se k'o se ale ma muso ta kana da muso la tɛ jɛnɛya dama ye o i ka gundo de b'a bolo i ka sɛgɛrɛ de b'a bolo du gundo de b'a bolo a bɛ se ka du in ci amin muso ta gɛlɛya yɔrɔ ka ca dɛ mais n'i ko kana da muso la dɔrɔn mɔgɔ hakili bɛ jigin jɛnɛya de la jɛnɛya dama tɛ kana da muso la jɛnɛya dama tɛ gundo bɛ yen n'a y'o dɔn mɔgɔ minnu don denmisɛnninmɔgɔw don yɛlɛmɛ man go u hakili b'i suɲɛ fɛn caman bɛ se ka b'u ka ko la o la n y'o de fɔ sisan an ka silamɛya diliba dɔw de binna ka u jigiw se u la parce que u y'u ka gundo partager u n'u musow cɛ ayiwa a bɛɛ bɛ samuunu kan samson tubabuw ko samson a bɛ fɔ ten samson o tuma na o ɲɔgɔnna caman de kɛra silamɛya kɔnɔ musow de kɛra sababu ye ka balawu caman se u cɛw ma tɛ dɛ u ka taabolo yɛrɛ ma parce que a b'u cɛw dépasser a bɛ taa don fɔ taabolo de kɔnɔ ka taa don fɔ kɛlɛ kɔnɔ ka taa don fo ka kɛlɛ bi jugu ka se ayiwa ne hakili la da mɔzɔn tile o fana baro bɛ bɔ yan bamananw a ka muguso ko muso ye ale de sera cɛ caman na ni a kɔrɔ duga kɔrɔ a ka muguso ayiwa muso samayana basi wa kɔrɔ duga kɔrɔ de cɛ caman yɛrɛ de voilà muguso kɔrɔ ka a jigin caman don o kumana a confirmé na k'a fɔ jaba cayara musow fan fɛ voilà voilà wa yɔrɔ fila don lɔgɔmanya fɔlɔw sarakali ani ka fini sarakali mais n'u bɛ ka min fɔ muso yɛrɛ de ye sira di jɔnw ma u ka ji ta masakɛ bɛ taa mugu ni kisɛ ta yɔrɔ min na k'a mugu bɛɛ ɲigin a kana se ka ci bilen voilà nin y'an yɛrɛ ka farafinna janfaw ye yan o tuma na ko kana da muso la ayiwa alhamdulillah nabila lutu a muso bɔra ka taa ko fɔ mɔgɔw ye lutu muso bɔra ka taa ko fɔ ka taa labila n'a ye gundo min dɔn cɛ y'o fɔ a ye dugu jɛra a bɛ taa dugu kɔnɔ a bɛ taa fɔ mɔgɔw ye ne cɛ ko tan n cɛ ko tan muso a bɛ ten dɛ o tuma na lata manana ala muratin ala sirri ko i kana da muso si la k'a ka gundo kalifa ma a faamuna nin fɛn damadɔ de tun don fila kana bɔ i kɔnɔ ɲinɛ fila kɔ kana da fila la a banna o tuma na hikima de don mais ni maa min hakili tora la ka balo a kan i bɛ lafiya siga foyi t'a la wa cɛnw dɔw fana minnu tɛ yɛlɛma cɛnw dɔw minnu tɛ yɛlɛma n'a fɔra gundo gundo kɔrɔ tɛ muso ma 20 filɛ an b'a lajɛ ni 10 sɔrɔla ka fara o kan an bɛna lajɛ ka so ni kelen jɔ dinɛw ye o n'a ɲɔgɔnnaw tɛ gundo ye dɛ gundo min tɛ kalifa muso ma o b'a d'a ma n'o tɛ n'a fɔra bɛɛ ni a fɔra hali nasɔngɔ bila yɔrɔ n'o ma fɔ a ye a tɛna t'o dun dɛ parce que bɛɛ n'i ka ko faamu cogo de don a bɛ faamu wa ala k'an dɛmɛ na o kumana mɔgɔ minnu dusukun jara ka bɔ ala kosumani la ko o tigiw kɔni bɛ fili yɛrɛ de la fili min bangenen don ni dusukun jara dɔrɔn ko bɛɛ tiɲɛna o
ala an filɛ sun min na nin ye n'i ye Bukhari lajɛ an bɛ sunnen don mais mɔgɔ caman banna o sun dɛ kɔngɔ muɲuna de ka ca sunbaga ye pewu a bɛ sɔrɔ Bukhari kɔnɔ ko man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Ala ko i sunnen maa o maa ma manamanakan fɔ dabila sun kɔnɔ e sunnen don mais kuma lankolonw de bɛ ka bɔ e da i n'a fɔ e sunnen don e n'i teriw bɛɛ baro la Amadu a ye muso min da sisan nin ye dagabade muso belebele karamɔgɔjan muso in kɔni kura in kɔni muso jalanin dɔ de don ni mɔgɔ i sunnen mana nin fɔ kira ko ni nin kuma nasɔn bɔra mɔgɔ minnu da i n'a fɔ kawla zuri i b'a fɔ a kɛ kumakan jugu dɔrɔn kumakan lankolon kumakan jugu ani baara jugu janfa commerce la basikili tɔrɔmpeli sugu kɔnɔ c'est-à-dire janfa ni namara fan o fan kira ko o kumakan n'o wale n'o yera maa o maa na sunkalo fɛ k'a m'o dabila k'a tɛ jɔyɔrɔ sira Ala bolo a k'a ka dumuni to yen k'a ka taa dumuni kɛ Bukhari ko ten ale kira yɛrɛ de ko ten ko sunbaga min ma se ka manamanakan fɔ dabila k'a ka taa dumuni kɛ ou bien ka manamana baara dabila k'a k'a ka dumuni kɛ ka ji min ko Ala mago si t'a ka sun na Ala mago si t'a la mɔgɔw u b'aw nɛgɛn de silamɛya ni jogo tɛ taayɔrɔ foyi tɛ jogo in dama tɛ sira Ala ɲɛ i tilen mɔgɔw hakɛ kɔlɔsi kana mɔgɔ tɔɲɔ ni se b'i ye sendan minnu ka surun i la i seko k'u ye k'u dɛmɛ silamɛya banna pewu si ka seli ko t'a la i ka farida seli fo k'i sa ka na nafila arakan kelen seli i si bɛɛ kɔnɔ n'i ye seli fana seli taa n'i yɛrɛ n'i ye lazara seli taa n'i yɛrɛ i ma n'i ka seli faridaw kɛ ka na nafila arakan kelen seli Ala kira de ko ten sallallahu alaihi wasallam ko n'i siranna Ala ɲɛ ka mɔgɔw gasi fɛngɛ fo k'i sa ka na nafila sun kɛ ka na nafila seli kɛ ko i bɛ alijinɛ kɔnɔ alors an b'a fɔ fo i ka si ka seli de a bɛ si ka seli wa o ka ɲi kɛ ni maa min y'o sɔrɔ ka fara i ta kan o ka ɲi mais min ka gɛrɛ a bɛɛ ye fo o jɔyɔrɔ de ka sɔrɔ ko kana mɔgɔw tɔɲɔ kana dan sago i tilen i kumakan na i tilen i ka baara la an karamɔgɔ a banna a y'a ja don nin yɔrɔ ninnu na dɛ mɔgɔw nɛgɛnna quoi mɔgɔw bi sun u sunnen u bɛ kuma walimusow fɛ ni kuma cogo ye min b'a yira ni y'i sɔrɔ kɔni an ti tɔlɛ ɲɔgɔn ma dɛ messages bi ci u bi jaabi u sunnen kira ko taa dumuni kɛ ko taa ji min i ka dumuni kɛ ko e tɛ Ala bolo foyi la i tɛ Ala bolo foyi la an karamɔgɔ ye fɛngɛ den fɔɔnɔna ko a fɔra ko ale ka sun tiɲɛna n ko non i ka sun ma tiɲɛ dɛ fɔɔnɔ tɛ sun tiɲɛ fɔ n'i y'a dabɔ a kama donc a bɛ bɔ de o parce que o fɔɔnɔ kuma ka ca dɔɔni fɔɔnɔ min i y'a dabɔ a kama k'i jagoya fɔɔnɔ ko ni fɛn segir'i kɔnɔ i ka sun bi tiɲɛ nka fɔɔnɔ min kɛra a yɛrɛ ma walima bana sababu la o ti sun tiɲɛ dɔw ko ni fɛn segir'i kɔnɔ k'o de b'a tiɲɛ mais ni fɛn segir'i kɔnɔ n'o y'a tiɲɛ o kun b'i kɔnɔ o ne hakili la min bɔra kɛnɛma ka na o de bɛ sun mais min bɔra i yɛrɛ kɔnɔ i sunnen
Et moi, c'est que fond ni doma c'est qui qu'on a. C'est impossible. Non, c'est impossible. Mais ni ma a d'abord comment qu'a fait ce qui qu'on a. Ami tu figu tu quoi ma fo ikashun kai. If banade il faut non ou bien il a do de il faut non. Il se ko beke min bora o bora. Il m'a se ka min kumbe parce que dobi c'est qui ou. Il m'a se ka min kumbe no c'est que la chaleur au tchunche. Il m'a faut non min d'abord comment. Mais ni banade il la faut non na. Sharia ma idere. Mo de fo ka se ka fo mo ka islamia dine des femmes islamia dine nana ni noya de gelaya kelen tala ni mangene subla abla nala la fia dima et le haka min tenani bo saraba ala yo fo ni mami mangene awla walma abi tamasraka aywa abseka don wɛrɛ ta ka su ni ye kuranɛ kumakan de mɔgɔ min man kɛnɛ walima i bɛ taama sira kɛ i bɛ voyage la ko sariya i bɛ voyage min fana na fɔlɔfɔlɔ olu tun bɛ taama u senw de la walima ɲɔgɔnmɛw kan walima faliw kan mais bi anw bɛ avion de kɔnɔ kilimu b'i ka lafiya da mais hali n'i bɛ avion kɔnɔ ni ko n bɛ taama na ne bɛ zun tigɛ avion jiginna dɔrɔn do hôtel dɔ la i k'i kɔnɔ fa tɛ i ka taa n'i yɛrɛ i ka so o bi bɛn. dɔw y'a diyagoya yɛrɛ de parce que olu ko sa tɛ ko azima yɛrɛ. nɔgɔya don mais dɔw ko n'i y'a kɛ k'o de ka ɲi dɔw ko non ko i b'a i sun tigɛ diyagoya la de mais an kɔni bɛ min kan ne bɛ min kan. karamɔgɔw ka kuma lajɛlen kɔfɛ ani kira ka kuma lajɛlen sallallahu alaihi wasallam ani ala ka kuranɛ lajɛlen o de ye ni taama min ye ne degun ne bɛ n sun tigɛ nka ni taama min ma n degun ne bɛ n sun ne to ten nka n b'a fɔ aw ye ka segin a kan n'i sunna mɔgɔ ye mɔgɔ de ye i nana degun min nɔgɔ fɛ walima kɔngɔ nan'i degun i yɛrɛ y'a dɔn ne ni degun na don so kɔnɔ i k'i sun tigɛ dumuni kɛ ji min n'i sigi kɛnɛ ma ni suntigɛ sera a n'a sun tigɛ mais o tile kelen min y'i dan i b'i ka tile kelen sara degun de y'a s'i ma tulu k'a la dɛ ko dɔw dawolo ne a bɛ kɛ ne yɛrɛ ma ne yɛrɛ dawolo bɛ pɛrɛn ka ja a ye tulu k'a la ni tuluni b'i bolo i kana caya kojugu i b'a dɔɔnin a faamuna wa i b'a dɔɔnin k'a la. non edini nusrun illa ghalaba ma edini ngeleya abi jayi to ka ki malo wala yuridu bikum al-usr ala ko ko ale bi noya de yini ni aka joya ti geleya yin ko sebe ay kilo bi na ni sheki comme figutigu bi nyon samana do ko kilo bi sheki ni ko do ko bi na ni ko mais kira yɛrɛ y'a sun tigɛ min na o ti kilo 40 yɛrɛ bɔ ayi o ti kilo 40 yɛrɛ bɔ cɛ y'a fɛngɛ k'a mɛtiri jate suma k'a yira k'a fɔ k'a ti kilo 40 bɔ ça vaut pas 40 kilomètres nɔgɔya da y'o ye dɛ mais an bɛ taa figutigiw nɔfɛ minnu bɛ kilo 40 kɔ kan ni minnu bɛ kilo 80 kɔ kan an bɛ taa olu nɔfɛ. taama dɔrɔn kuranɛ kɔni kɔnɔ kilo ma fɔ non kuranɛ ma kilo fɔ dɛ kilo tɛ kuranɛ kɔnɔ kuranɛ ko n'i bɛ dugu t'a la hali n'i wulila k'i bɛ taa mazaru la n'i b'i sen na walima fali la a tile in na a kuma tile fɛ a kuma ka ca dɛ wala i hakili b'o la dɛ
y'a sɔrɔ dingɛ kolonbaw dɔw ka taa ala k'an dɛmɛ o tuma na kuranɛ ko de n'i bɛ taama na ni taama don dɔrɔn ko suntigɛ dagara i ye dugu taga mais ala m'a fɔ ni dugu ka surun ala m'a fɔ ni dugu ka jan mais figutigiw ani an karamɔgɔ caman ye baara k'a kan olu ye kira ta kiyasu ta kira de kan sallallahu alaihi wasallam parce que olu ti kuma u kunfɛ fugutigiw ti kuma u kunfɛ u bɛ baara kɛ n'u ka o waati kodɔn ni faamu de ye a t'i n'a fɔ u wulila dɔrɔn ka fɛn dɔ fɔ figiw t'o ye dɛ figutigiw bɛ jate minɛ kira ka kumaw ani kira ka walew ani seere minnu sɔrɔl'o la u bɛ baara kɛ o de kan o la an bɛ taa u nɔfɛ mais kuranɛ ko ni i kɔni bɛ taa dugu la dɔrɔn ko i k'i sun tigɛ ko i k'a sara wa a b'o cogo la ni sun gɛlɛyara i bolo a tigɛ kana maa lamɛn dɛ maa o maa ni sun gɛlɛyara i bolo n'i m'a tigɛ n'a ye bana jugu bila i la ou bien a y'i faga i y'i yɛrɛ faga wa ala mago t'i la i ti baraji sɔrɔ a y'a janto na ni sun y'i degun i yɛrɛ y'a dɔn ne degunna minɔgɔ de don a gɛlɛyara ou bien kɔngɔ de don a gɛlɛyara i sun tigɛ i k'a don jate minɛ ni sunkalo tɛmɛna i b'a sara ni ban'o ma n'a y'i faga i y'i yɛrɛ faga i sujugu bɛ taa janɛmɛ kɔnɔ ala ma gɛlɛya dan kan dɛ ne y'a fɔ e yan janaba ko la i ni muso gɛrɛla ɲɔgɔn na a ma ji sɔrɔ sariya ko tayammum kɛ dɔrɔn i ka seli i bɛ tayammum kɛ silamɛya ye hinɛ de ala hinɛ nana kojugu ala k'an dɛmɛ na a ko i k'a dɔn ala kasiyatu qulubuhum an tɛmɛ n'o ka taa dɛ fi dalalin mubin naam n y'a ye i k'a dɔn ala tigitigi ala de ye jinɛni sɛbɛsɛbɛ kɛ o si kuma cɛɲu na a y'a kɛ sɛbɛnfɛn ye bɛɛ fɔ ɲɔnyalen don masaniya a filafilayalen don tagsha'iru minhul juludu mɔgɔw dusukun jaabi tigɛ mɔgɔ minnu bɛ siran ala ɲɛ segi u hakili bɛ tila ka sigi kun o dusukun bɛ sigi ka na ala kosumali ma o min filɛ nin ye nin de ye ala ka kanda ye n'o ye kuranɛ ye dɛ ala bɛ maa kanda n'a ye ni maa min ye ala diya nka n'ala ye mɔgɔ min fili dun a t'o tigi kɔni bolokun kanda b'a wɛrɛ la o tɛ yen a ko Allahu ko i k'a dɔn ni ala kelen nazala o don wa ale de ye jiginni kɛ ahasanal hadisi kuma cɛɲi na kuma min ka ɲi kuma bɛɛ ye ko ale ala de y'o jigin o ye kuma jumɛn ye kitaban a ko kuranɛ don mutashabihan a yɔrɔ dɔw bɔnbɛ yɔrɔ dɔw fɛ masaniya a bɛna filafilaya kan a bɛna filafilaya kan kɔrɔ ye de u ye fɛn caman fɔ masaniya in na mais mutashabihan ko yushbihu ba'duhu ba'dan la ikhtilafa fihi wala tabad masani تسنى فيه الأخبار والأنباء والأحكام والحجج يشبه بعضها بعضا تكون السورة فيها آية في سورة أخرى تشبهها ibi suran dɔ ibi aya dɔ sɔrɔ o kɔnɔ i bɛ taa o aya bɔɲɔgɔnko wɛrɛ sɔrɔ suran wɛrɛ kɔnɔ o bɔn bɛ ɲɔgɔn fɛ masani de kɔrɔ y'o ye parce que a t'i n'a fɔ
kuranɛ ye lɛtiri ye n'i ye kuma min sɛbɛn i ti segin o kan. إلا على الخاشعين أيوة ثم استقاموا أيوة أكمل ما ثاني قردي قافلا فلا ياليدو إيه فلا فلا جامع فوسيسا مريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا أو سورة تحريم تاي سورة مؤمنين أبوك التي أحصنت فرجها فنفخنا فيها أيوة فيها من روحنا أيوة يا mana na ya famu kama o kumana ala mutashabihan ubo menyon fe masaniya afla yaledo ibi sura do ka aya do kono ibi to aya bonyongo wala ye sura wala kono nga feni fitini ni bi ye ulinyo akorola ana sebe jogo na fo jogo la ya fam ko sebe naam تخشعر منه جلود الذين يخشون ربهم مغمن بسرع على ني على كما فورا نعم لا هرا غليا سيا يرا غليا سيغرا غليا نعم ko ni onye fora anamta jo ala nye koro نعم ka kiri jogo mina ko minum bisra ala nye ku farkolo jabitike ku bi yere naam mais o tita yɔrɔ janɛ u hakili bisigi parce que i bɛ sira fɛn min ye o la dɔrɔn o ye ba kelen de ye faama ko n'a y'a kɛ tan n b'a don janɛmɛ na tasuma filɛ nka n'a y'a kɛ tan a bɛ don alijinɛ na o yɔrɔ bɛɛ hakili bisigi janɛmɛ fɔra i jatigɛra mais alijinɛ fɔra i hakili sigira parce que i dongo fɔri fara walimuso la jɛnɛya dabila hasidiya dabila ɲɛngoya dabila ɲɛngo ti kisi hasidi ti kisi ala ti sɔn ala ye alijinɛ haramuya nin fila ma ɲɛngo ni hasidi o ti bolo seli t'a kɛ sun t'a kɛ hasidi danganen don ala bolo o kumana e yɛrɛ y'a ye kaban i siranna mais fɛn wɛrɛ fɔri i hakili sigira mais an bɛɛ bɛ ka sira mun ye sisan an caman bɛ yen an ti sira lahara ko ɲɛ dɛ an bɛ sira an zeli de ɲɛ ye mais lahara ko tɛ jɔrɔ ko ye o non kana jɔrɔ lahara la mais a fɔra i ye ou bien mun b'i nɔfɛ fara walimuso la hasidiya dabila i ka tɔɔrɔ kana se maa ma ala ka faridaw di e bɛ sira mun ye mais i bɛ sira min ye sisan an bɛ ba yɛrɛ tigɛ cogo di i mana mɛn an sera ala ma a y'an minɛ k'an don a ka hinɛ na i bɛ tɛmɛ i bɛ ba dɔ de tigɛ dɛ saya ba ɔ n bɛna sa cogo di cɛkɔrɔ gɛlɛya de ye nin ye dɛ n bɛna sa cogo di o de ka gɛlɛn ɔ n'o tɛ n'a bɔra o la mumini hakili sigilen bɛ taa ala yɔrɔ ala t'a yɛrɛ sɔsɔ dɛ la yubaddalu qawlu ladayya wa ma ana bizalami kuma ti yɛlɛmɛ ala fɛ ala ti maa tɔɲɔ i labɛn n'i y'ala ta kɛ kana siran kana jɔrɔ sunɔgɔ ala ye layidu min ta a b'a dafa i hakili sigilen kana lahara kɔni i hakili sigilen kana mais an bɛɛ bɛ ka siran saya mina kɛ cogo di ala k'an da kɛ ko naam n'o kɛra dɔrɔn u fari bɛ suma n'u u siranna janɛmɛ ɲɛ u siranna siratu tigɛli ɲɛ mais n'u nana ala ko nin to yen nin kɛ n bɛ nin k'i ye k'o yɔrɔ bɛɛ u fari bɛ suma u hakili bɛ sigi na ka na ala ko sumali ma kɔni nin ala ka kan da ye dɛ ala bɛ maa kan da n'a ye ni kuranɛ ye maa min y'a ja nka ni ala ye maa min kɔni fili a kan da i ti kan da b'a sɔrɔ o la dɛ na